Oni hakel mene ka tambe berekene nyini. Se go gumana. Sigi nyonyon sonfo o dala telia de do. Nite na mena munya bidon. Faso ko yodi fana yo. Ni yi panki jo ko Mali, ni yi panki jo ko Faso, ni yi panki jo ko eka Maliba. O ni tinyedo ni tinyete wati de bo seria o. Ika keta o de bo seria. Chama be kule ko Faso, chama be kule bi. Obi fenja manfo, do tay obi dineta ko kebiri finiye. Nga atinye mati se ka biri aywa. Biri fini dangala nyala de. Ala ale nyebi la ima ke folo ale badon. Oh, ibi se me bi mo tromper, ibi se me bi kalontiga mo wi. Ibi se me ibi yere ke fenyi ka sorite munye. Nga wati de baba yira de. Wati ale fana na tiendu. Obisimila kledu soba sanfɛ ni ne bakar togola don ngai bi kle na saka folu ani tanoni ka bela jerele ye ay wa munye abu chote abe nege karafula brama trawre ale be kledu meja abaranina ay wa mukaseka ay wa jamka soro wati mama uja ka lame usagoyama ay wa anga foli ani tanoni be lame ba kulu ye mali kono ka yira ka foko jamana bi yoro mona bi un monde sans terrorisme ale kono na do ya wala fama ka sorala foli amba di anga fini tigila moma no yanga sarasu ye sanka ani wati ube chesiri muna ko malido nyebala ube woshi muna malido nyebala ulu debe ko joli bon ko Faso ulu debe ka toro kleble fien kolon ube ka ni be supporter ko Faso ubado do sara yikunu on ta to do bi on be sigi sini on te sigi wa utodo nga ubita ko Maliba ko Faso anka foli be sarasu ye nanye sarasu fo amanyina sarasi muso ko de amanyina sarasi musoko kuni toro uni dikun sabula I chebe muguni kise chema I chebe toro chema ka deunto ebolo amano konde hakli bula kuni foli kaka ni ya chenu nu fana be seka keleke o basuru hakli sikile do o ko mali deun jigi be sarasi muso fana ka uku chew hakli siki fasoyin amako be bedela beni joro do akula ambe toro munabi femu miseka bwanguna femu miseka diabla bi o mali deun nga nyomene de mali deun ku tiga di nyoma mali deun ka famu ko mashiti se kana foi glam mali kono ya ni mali deun erete mashi jamana shiti se koke ite jamana shi ko ya ka jamana to ko kana mawara ka jamana developer wala kunna na ke ka jamana developer ka kan yere nyokoy joni o yidnya kono ote anga boziri kono anga do ko chinya kono jinye be tokomi anga tama usraka mali deun nango mali ko mawara ka nyebo fe on de be fala nyonga ya folo on de be so o ma folo oh ateke ko intérêt ko ateke ko place ko ateke ay wasa ko ni kasaka suru anka mali de bla besa fe mali de kan be kafo nyonga anka ko ke ni mali ko e ni hakla no kera ma chama ere be sinabi mali ko no abebawo oh nyete ni kuru kuru ngono mo be na be ngani ay kelenye mumuna ni kuma chama ye kuru kono ni kuma chama na toye hakla na wara be do wara ula munte batike ko nyumaye o andungo anga maliba obe tanye tukumi ango maliba obe seka ira soro tukumi kuma bodi no fe bi ibe jatemene ke ameka do Samia Dunda amba yi kafo ambe sandama dobo anga tugula mo oni seneko furula ta kera ina fo ibita kele kerola malikono ambe sandama dobo kono dugube ubita furula iba soro dababe dakana marfa fana obe glokana senekala ni marfa de bita marfa abe senena marfa semende o bara ko ni hakli sigi ko kumate kadaka ma dema mun tara fa ka furu kono senekala ama mi amabo ka tu ye furu kono toro ka mugu chiula ate fanga kokuna ate fanga mara tugodo iba soro la do were soma ere te fanga kokuna utaye mbe bonga so mitanga seneke ka ngadari me nyini ka ngadima ya balo nyini obetato o senela ma wora be wuli kata mugu chulai ko fa ndara dugu dola paysan kuma uko nimbebe ka ke bakari on yere de ta do ku inku yere munyewu anga mo be fala on ta kundo ani mama sika kuma mama femfo anyi ko ani ma bana nyontama awe ani ma sara nyoma ngaka anga dugu ke kabako yambulu ante muso tise ka boka ta kungula ble dugu be o kacha mo kulo bena o dugu de kacha cɛw de bɛ da muso kan pour que u ka taa kungo kɔnɔ b'a sɔrɔ cɛ fila bɛ tugu muso groupe kɔ wali cɛ damadɔ bɛ tugu kɔ olu ni marifaw don
muso be kita u ka dogo ɲini ni wa kungo yiridenw ɲini ni mun kɛ u tɛ se ka kɛ bilen o bɔlen i b'a ye fana dugu caman bɛ ni sɛnɛ tɛ usine t'a yɔrɔw la i b'a sɔrɔ jagomisɛnnin maaw bagan balo ni jagomisɛnnin de ye ani sɛnɛ in de u t'a la ye u b'o jagomisɛnnin minnu fana kɛ n'u bɛ t'o kɛ dɔgɔ sugu fiyɛ minnu na o sugu fiyɛ minnu fana jɔli kun jɔra maa t'o da dɔn maa tɛ se ka taa sugu la bilen wa n b'o dugu caman fana dɔn vraiment olu ka seli i b'a fɔ sugu kɛra i b'a fɔ an bɛna waatinin de kɛ ka segin parce que a caman bɛ yen seli fana ma cun ka ban o y'a sɔrɔ u y'u ka dugu u seginna ka t'u ka dugu la o sugu wele c'est à dire dugu minnu sugu bɛ sigi fo fitiri bɛ mɔgɔw sɔrɔ yen i b'a ye depuis 14h 13h o sugu o bɛ vide u bɛ siran parce que ni an bɔra nin dugu la yanni an ka dugu cɛ an t'a dɔn fɛn mun bɛ se k'an sɔrɔ donc mali b'o réalité de kɔnɔ faut que mɔgɔw k'o faamu n bɛ deli ka kuma in fɔ mɔgɔw ye n ko mali tɛ bamako ni sikaso ni segu ni moti dugu kɔnɔnaw ye olu tɛ o 70% de la population malienne olu bɛ togodaw de la n'i ye maliyɛn ta 100 o 100 sigiyɔrɔma 70 o de bɛ togoda la burama bon tɔɔrɔ in belebele a b'olu de kan ye a fali jugu a b'olu de kan ye a kɔngɔ jugu a b'olu de kan ye a bana jugu sabula ni dɔgɔtɔrɔso tɛ yen yɔrɔ kɔni o kɔni bɛɛ b'i bawolo tɛ o sa wa kalanso tɛ yen a bɛ se k'aw jigi da faama minnu fɔ a kan n'o y'a ka maire ni préfet ye yɔrɔ caman bɛ yen olu ta u bolen bɛ o yɔrɔ datugu bɛ donc jamanadenw b'u jigi kɛ mun ye bilen ni ala tɛ o de kɔnɔ ɲɔminɛ o de bɛ se k'a kɔ an na n'i ye jugu fɛrɛlen an ma i b'a sɔrɔ senkɔrɔ jugu dɔ b'an cɛ la dɛ n'o tɛ jugu tɛ se ka fɛrɛ an ma dɛ nka n'i y'a ye maa wɛrɛw bɛ na ka anw ka duguw kɛ an t'a si dɔ ye dugudenw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini ka duguko la dugudenw yɛrɛ u t'a dɔn bilen a fini don a jɛlen don bɛɛ ni kamanagan bɛ da bɛɛ ni kamanagan bɛ wuli n'i ka maa bulu bɔra ko n bɛ taa nin dugu in na fo k'a segin ka n'i ma i b'i dugukɛ la i yɛrɛ ye jamana maa se ten sa an tɛ ɲɔgɔn ɲininka samasamaniba in dɔ ma ko la sa o minnu bɛ tɔɔrɔ la sisan an t'o tɔɔrɔ olu bɛ ta ka bɔ yen cogo min an t'o ɲɛɲini sa an ye san 8 kɛ faransi b'an fɛ yan ni fɛn min ma fara anw ka o tɔɔrɔ kan fɛn ma bɔ a la anw ka togodamaw u m'a fɔ alihamudulilayi tile kelen k'a ta 2013 fo ka taa faransi b'an fɛ yan mali togoda maa si tɛ mun ko alihamudulilayi o tɛ yen mali camancɛ o kɛra an bolo bilisa ɲagami ye an kun bɛ jɔrɔ ko kɔrɔnfɛla u nana an to kɔrɔnfɛla la y'a mɛn a b'a fɔ ko kidali an bɛ fɛn wɛrɛ da aw ma mun b'aw ɲinɛ kidali kɔ u nana camancɛ kalaya ka d'an ma a bɛ bɔ kɔrɔba a bɛ bɔ tilebi wa an t'a si dɔn vraiment maa minnu bɛ yen bamanandugu i m'a boli ka taa ye ko e na taa olu bila ko dɔ la yɔrɔ kɔni bɛɛ b'a dɔn kɔni o bɔra yɔrɔ wɛrɛ de ka na o t'olu ka ko ye olu t'o dɔn o t'o dɔn fiyewu o bɔra yɔrɔ de ka na cogo an kan wa n'i y'a cogolen ye senkɔrɔjugu don dɛ ɲɛ tɛ ni jamana den bɛɛ farala ɲɔgɔn kan dugu den bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko bɛ ko la a tɛ se ka kɛ koyi ko bɛ ko la a tɛ se ka kɛ dɛ an y'a ye an y'a caman n y'a ka caman ye kɔna jeunesse an b'u fo kosɛbɛ la jeunesse de kɔna vraiment u bɛ baara la a bɛ san joli bɔ bi olu de b'u jeunesse de b'u ka dugu protéger su fɛ donc dugu bɛɛ de fana bɛ ka jeunesse soutenir o ko kɔnɔ u ye sɛgɛnnamaa caman minɛ a ko kɔnɔ k'u di faamaw ma maa kura maa y'u ka dugu kɔnɔ dɔrɔn o y'a sɔrɔ u wulila k'u jɔ k'a ɲɛɲini an y'a ye cogo min an y'a ye jema fana n bɛ jemakaw fana fo yan an y'a ye jema fana jema yɛrɛ dɔw taara waati la ka taa u yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko ayi u ɲana silamɛ tɛ ka taa yɛlɛma jemakaw ka misiri ni fɛnw bɛɛ kɔnɔ mais après u nana ye k'a fɔ maa mɔdɛli minnu don mun fɛ parce que population wulilen k'i jɔ u ka dugutigi n'a ka conseil c'est à dire sécurité ko olu bolo o de ye priorité quoi donc ni dugu bɛɛ sera ka taa o sira kan an ka ɲɔgɔn minɛ ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma faamaw bɛna hɔw tiɲɛ yanni faamaw kana an yɛrɛ bɛ se ka dɔ kɛ o an yɛrɛ bɛ se ka dɔ kɛ o ne hakili la o de bɛ se ka an bɔ nin ko kɔnɔ ɲɛ tɛ bi n'i ye i seginna kɔ ka taa 2021 na terroriste ninnu tun bɛ opération kɛ cogoya min na 2021 ani ɲinan ta bɛɛ b'a dɔn u cɛ ka jan maintenant c'est des attaques soit suicides qui vont faire ou bien isolées quoi
mais k'a fɔ i n'a fɔ u tun bɛ regrouper cogo min u bɛ ambassadeur baw da an ka sarasiw ɲɛ cogo min na u bɛ taa ka taa suru an ka kanw kan cogo min na mais bɛɛ y'a ye k'a fɔ o dabila la o bon dugu dɔw fana tun bɛ yen i b'a sɔrɔ hali n'an ka sarasiw taara patrouille la u tɛ se ka si a kɔnɔ awɔ maaw bɛ kuma caman fɔ mais n'i ma ko ninnu dɔw tiɲɛ ɲɛɲini k'a faamu ɔ e ta bɛ k'a la dɔrɔn bɔn n bɛ dɔ fɔ n tɛ sago fɔ burama i b'a dɔn sarasiw i b'a sɔrɔ dugu bɛ taa dugu dɔ la depuis sarasiw bɛ don dugu la o y'a sɔrɔ dugulama dɔw ye terroriste informé ka ban sarasiw bɛ si yɔrɔ min na u bɛ position ni yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ o y'a bɛɛ di terroriste ma sarasiw bɛ to a dugu kɔnɔ u bɛ balo min na dɔrɔn o b'a sɔrɔ terroriste ye k'olu bɛ taa attaquer mais bi an y'a ye k'a fɔ o dugulama minnu fana tun hakili la k'a fɔ i n'a fɔ an ka finitigiw de ye olu tɔɔrɔbagaw ye ɔ terroriste ye fanga fitinin sɔrɔ o dugu kɛra cogo min na a ma dogo mɔgɔ si la burama ko kuma tɛ koyi ɲɛko de don a bɛ ka kɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ u ye musow minɛ k'u bugɔ u bɛ cɛmisɛnw minɛ u b'u bugɔ u bɛ mɔgɔw ka cɛkɔrɔbaw minɛ k'u bila k'u sigi tile la ka jama jɔ u la bon u nana o baara minnu daminɛ o dugulama caman y'a faamu sisan k'a fɔ ko an tun bɛ ka ko in kɛ cogo min na jaw tɛ dɛ ɲɛ tɛ jugu fɔlɔ yɛrɛ mun b'an ka sarasiw la an ka togoda la c'est à dire senkɔrɔ juguw de don o tun ye an yɛrɛ maliyɛn modèle dɔw ye donc sarasiw bɛ na dugu kɔnɔ i b'a sɔrɔ a dɔw yɛrɛ la u b'a fɔ population ye k'u tɛmɛna mais i b'a sɔrɔ u bɛ taa si dugu soforokun de la bon o bɛɛ ye mun ye maa min bɛ k'e lakana e de bɛ k'o tigi bila insécurité la e bɛ k'i jugu dɛmɛ o k'o kɛlɛ donc y'a ye ko kun kɛra cogoya min na an ko bin kojugu kɛra bon bi an y'a ye quand même alhamdulilayi changement bɛɛ ka na o ko la dɔgɔdugu caman bɛ yen o dɔw tun bɛ san 5 ni san 6 bɔ yɛrɛ u tɛ jɔ olu dɔgɔdugu ye jɔliw daminɛ an y'a ye kalansow fana sera ka dayɛlɛ yɔrɔ dɔw la mais o kɔrɔ tɛ hali bi degun min yɔrɔ minnu na ko an t'an da s'olu ma par exemple n'i y'a ta ɲafunke zone kɔnɔ ka taa bila gundam tɔnka bi an bɛ yɔrɔ min na bi population tɔɔrɔlen bɛ yen u tɔɔrɔlen bɛ tɔnka zone yɛrɛ bɛ yen u bɛ terroriste de ka sariya kɔnɔ quoi ni terroriste ko cogo min o de bɛ kɛ hali baroda la k'a fɔ ko i bɛ dɔ fɔ terroriste ma i t'a maa sɔrɔ kɔ na parce que n'i y'a fɔ baroda la e tɛ bɔ baroda yɛrɛ la i b'a sɔrɔ terroriste dɔ nana a ka moto jɔ k'a mago b'i la u b'i cɛ ka taa n'o kungo kɔnɔ ni bɛɛ bɔgɔ ka d'u ye u b'o da i ka ye ni fagali ka d'u ye u b'o k'i la ye u bɛna ka na musow minɛ dugu kɔnɔ k'u ɲɔngiri yɛrɛ na gɛɲɛ b'u bolo u bɛ ka walimusow bugɔ i ma fini kɛ tan dɛ i m'i ɲɛ datugu dɛ nin ma nin kɛ tan donc an bɛ jamanadenw b'o de degun kɔnɔ jamanadenw b'o de tɔɔrɔ kɔnɔ ka solution de ɲini k'o de bɔ yen kuma bɛɛ b'o de nɔfɛ o n'i ko faso i ka faso tɛ se ka halaki ɲɛna o e ko faso e ka fasodenw bɛ si la tɔn ko min e b'a dɔn mais hali bi e bɛ jajaja la e ka faso ye jumɛn ye vraiment waati sera an ka ɲɔgɔn minɛ malidenw an ka ɲɔgɔn minɛ terroriste kɛlɛ in foyi tɛ se k'a ban n'o tɛ foyi tɛ se k'a ban n'o tɛ bi i b'i yɛrɛ ɲininka terroriste ninnu ka financement wa bɛ bɔ min a musakaw u b'a bɔ min moto minnu b'u bolo u b'u motow sɔrɔ cogo di carburant ninnu u b'a sɔrɔ cogo di dumuni ninnu u b'a sɔrɔ cogo di waravitamaw bɛɛ bɛ kɛ an ka dugumisɛnninw sugu de la o donc population de kan ka wuli k'i jɔ nin bɛɛ la o ka nin ko jateminɛ o bon n'i y'o bɛɛ ta bi burama yɔrɔnin dɔ bɛ yen an kan k'an da s'a ma kuma dɔw moto minnu bɛ sɔrɔ terroriste fɛ moto ninnu bɛ bɔ yɔrɔ minnu na commerçant ninnu minnu bɛ moto ninnu lase u ma o kan ka se ka dɔn awɔ burama o kan ka se ka dɔn n yɛrɛ dɔnmɔgɔ dɔ ye n wele waati la segu a ye segu moto feere yɔrɔ dɔ fɔ n ye a ko bakari n yɛrɛ taara segu sen dɔ la n tɛmɛna moto feere yɔrɔ in na n b'a yɔrɔ dɔn a ko
nous be clé ba ou be ka moto kura de monter ako mu me ka fonye ako ka fo ko tukula nyi rasisi e ko ba do tede mu be ka fonye ayere wuru ba e fly muso mu ba kuna ko e fly ako tukula me nyen kali ye ni nana sigi moto sanro ina ne ma mun famu atigi na e moto tan fere kle kono moto kononto e ba soro fly de na sangata na e ako aha ako wa moto do ubi yala ka ko parce que ayoro bena fo anga sigu rond-point mole dodo donc ou te sans attendre ni fondo ubi yala moto ko ka doro ka 5 ou 600 de mati ta police jole sur 100 mètres le 5 ko moto ko mana fo be bala ubulu tabo ka duma ulubu bla buteme mais ako moto samba kan ka mamole bedi ako mais e ka client ka exclusivement 90% ka be ni mamole le ah awati amsika kibara di mamu masiku nyadi nga bora matama bwala la sisi mabwala ali tara chini we moto monter là donc là bon oye am bora ni bora mun kalama bon a nyogon jolbe ka ke donc il y a là aussi mali wa kanga nyoni nga les commerçants anga nyoni nga e manga tam wari ni ken mais e manga wari kata fenta kanu ira ijugu de ravitailler pour que ka jamana don halaki ku ni bon que e kana fa donc 600 millions ni wala brama amoto ferro segu ka kulo ma kulo bena ku amoto ferro te dugula segu de abada hali 600 be pumala ni tara sawu moto monter là moto kanga se ka fere bede ma mais e ka client e 90% abe munu mo bo tamo do bo segu ba ko do bo segu fa mo fe mais la majorité c'est ça c'est ici tout du ngoya là quoi moi voilà ou bo canadi voilà et puis 90% a commenté a quand même dit là 90% a befla comme ça ga tout côté moto ferro roba dindu normalement tout le monde doit avoir accès mais mon ka client me ni madame do nous droit moto ferro to bi utitai bon à moto fana 90% a cité mon moto segu dugo kono c'est-à-dire avec le moto ferré 90% a cité to segu dugo kono wa korota dro bu bonai wa korota bu tanai bu do kuru kono bu batika no yi bon ni na nyango tant que ni phénomène bisina vraiment mboka goku wi c'est comme avec et demain e be ki yere jigi denga kono ngoko ngemo di sarasi nu mbe joni ni u be kele muna bi u be ka ke joni ni bon olu ko ke ebe kata deme do juguma jugu mi se ke ere mu be ka deme do mu se ke den fa u se ke muso fa u se ke balma fa wa o sara si mu fana be mu be ke lakana ibi kla olu fana ni di c'est ça ma e dokara sa de ni mesure mata ni ko kama kan ko nunu seke ka no boala ka contrôler ke ni fe nu ka muto dun to ni fe nu anu fere to nu abe di mo mu ma la traçabilité ka ko la no makete anti ka bonu ko kono de vraiment anti ka bonu ko kono de parce que si ça ya que c'est très simple ça dit que vous mo ko tali blé ka fo anga mobili ba chamanta o moto fla doron il va faire mo fla bi la moto fla ka doron o buna dugu dolo ka mu daire ka fa be fait o puis o retourner donc c'est à nous aujourd'hui de nous impliquer population des cas c'est-à-dire responsabilité baby à jeu quelle est muguta beba fana ko j'ai tout le temps dit ça aux gens vraiment amtanga jamkan sigi dugo dula anya nya fuye sarasuka intervention européenne nous mugu yoroy mais la guerre contre le terrorisme ne peut pas être exclusivement et seulement militaire. La solution n'est pas seulement militaire. Il faut parler avec les gens. Parce qu'il va se rendre compte donc il faut les parler. Ou ka famo. Donc on a bé ou do kon nous na peut-être ou miati ni nous soro sans penser aux autres conséquences. Maintenant il faut aussi les parler. Munu yele fana wi na kana munu haklu tien ka pira idéologie langolo mo do doula. Bon on mo munu fana ni idéologie de kera lavaji il faut que idéologie wara de kai fa ka boyo. Ko yanga kana mo ka bara de yo. Anga karamoko munu be wajulu la sunu clé ulu de fana be se ko o barake o
Donc ni ko inta togo beni joro beni ka bara ni doma take o bi no ye kelen go kono ni population ma jugu dénoncer a no bi ye kelen kono ni sarasu yere ma ke ma jolu nye ulu ka joro o fana bi ye oh karamago ta obe commerçant ta obe dumuni ni fait munu sa sugu ni fait nunu na ka ura mais moi ni be il faut que nous on arrive à traverser tout ça mais à quelqu'un mon kono qu'il faut à oula droit ou ta bomu ti en fait avion ta en fait non et bomu ti en ma dofa mais munu me duru kono nous à idéologie donner mulu là e blo boy to de mugo bobo ya bon munu me kele fait nous le ka wari ni Israël ulu te iba so ulu te ma fatao. Donc il faut que vraiment Beki Djoro la Kouina vraiment pour que Mali Arseka bonne kokono. Tout le monde bé à tous les niveaux. Aujourd'hui, il y a la zone de Nyafunke. Vraiment, comme mettre mon nom Nyafunke dans l'affaire Dougoumisse nous nous le to école là. Mais ani gunam zone. Mais vous trouvez que mekuka laisser passer les dia anga barakalauma. Awo jamana ka mbarakala de o mettre nous pour que ça circuler et puis tu le sous laisser passer au bout de présenter donc où son enfant et quoi ka kayorom na ou ka critère de poser et quoi le daile matière d'obé ou va faut côté kala ou kana kala de besoin classé be clafly tu as bien fait monsieur kunda tout le dos. Donc, terme na fana o te fo. Matière d'obé, na fo biologie ni fait nous. O te fo. Bon, ça c'est bon. Ambeka o yan donné mon kono. Mais nimbela, il va sur mo be aussi afama o. Ambeka fama do kono fama. Mais le peuple a ouere a obeka mon kako là pour kakadabla. A ouere dugu do awu mon ke. C'est jolebe dugu kono. A ouere aye mon ke. C'est de là aussi qu'il s'agit. Et puis, il y a une zone qui est parce que, on n'est pas sécurisé. Bon, Matia kan lakana ngo dugu fama tiede la. Ni dugu fara menyonga c'est kakewa. Kwakuru par exemple, Kwakuru mangan na wuli, ka mangan jugu ya burama ni na nyango de fait. Awo Kwakuru ka uche de anga folo buye. Sabula akela manga wula seli do de fait. Terrorisme nunko ko seli nyena jakanake. Oh, dugula mau ul de mu buka seli nyene jakula seli dugse je wa dugse flana mo we nyene je kenasigi o nyene je kenasigi le sisa nu yo manga me kutoku kono unu ye moto takana dugu kono kana mo busan do je mo la o busan mun do no mo la do de ito sa aka so sa fe o de marfa kun kan wuli o mu ye marfa ti sa de kwa kuruka o de telusi nunde ye kwa kuruko le la mukomu ye marfati fo ore ka boka du uluma ha kwa kura si jera tandeo kwa kuruka ko anta de bi anta de chini wo fo ka ta ke kata u sona ka tora kono mu ye marfati uma songa livrer jusqu'à l'arrivée de l'armée malienne bon tant que dobe ka barakuye dobe ka fe nyinu fe bon dobe o va fo kombe anga mo la kana. Mais au petit katanoya. Donc vraiment quoi mieux me bi, ça dit jamana donga boule di nyoma. Ni ni secteur fimo fo, ni be kilinkele kanka donka fo a be karso tebe. Ça sou be kutake kwe, ou take. Wa benye bal. Oh maintenant, ni nda se yoro mo masisa, o luti kuye munge. Sugu membe anga togoda la ko sugu mumbe, ki bita soro ko ba fo ko anga nyenyini, mo mo mena saneke kata akana ke majugu. Yo imali sugu jmengono. Aho. Anya ye vers Javali anga sarasu yo tibu mene kono. Ube wotoro fa beton essentiel la. Ka essentiel ke ka wotoro fa ka bo Javali ka ta di telusu makmo kono. Aho. Donc sarasu yo kono foni soro ka wotoro intercepter sara la. A falembe beton na karberan kono.
mais avec un attaque de Atanaï. Bon, ok, n'a ma hakli Jagabo Kula, Otinia Boda. Vraiment, on n'a pas de moment, maman dit Daklina, 20 21 0011, un monde sans terrorisme, radio Clédou, on n'est pas Ba, Tchakura Tokola Do. Abissimila, Clédou ça fait. Allô? Allô, Bismillah. Togola. Aba. Wallahi Togola, ne bi lamɛn. Wallahi fɛrɛ bi sɔrɔ nin ko in na. Inch'Allah. Parce que pourquoi? I da maga kumakan min na o bɛ identification de yira quoi. Parce que ne ye sinsin identification k'a mɛnna. Wallahi ni CNT maa o maa bɛ ɲɔgɔn dɔn. N ye n gɛlɛya ma honorable Ouattara tulo bɛ n kan na. Honorable Ouattara de Sikaso a tulo bɛ n kan na. Sidiki fana tulo bɛ n kan na. N k'u ma n ko aw bɛ fɛn kelen min exiger Mali ka bi. O identification de. Identification c'est sur tous les plans. Adamaden kuturu o. Hali bagan bilama Mali bagan yɔrɔ Mali bagan san dɔw la o bɛ yala ka a jate. Ni Mali bagan hali ni Mali misi identifielen don. Minnu bɛ ka jihadisme kɛ ka a k'u ka misi feere sira ye. Wala misi bɛɛ bɛ bila la frontière la. Wulibali. Bon katakatani. Mais n ko Togola ne yɛrɛ bɔra ɲɔnɔn kɔsa in na. Ne bɔra ɲɔnɔn taara fo Jabali. Wallahi Togola ni cɛ o cɛ ko Mali sɔrɔsiw tɛ baara la. I tɛ halala ye. Wallahi ni berse côté. I bɛ ka yɔrɔ mun fɔ nin ye n'i y'u y'a kɔnɔ i b'a faamu. Wallahi ne yɛrɛ ka arabukati u ye ne lajɔ zone o zone na. Wallahi n b'u remercier. U ye ne lajɔ zone o zone na n b'u remercier. Jusqu'à ce que moi je suis arrivé à Marakala. N bɛ min kɛrɛfɛ n ye téléphone de d'a ma n ka ka Marakala fɔn filmer. N ko n terikɛ Marakalakala bɛ a bɛ kɔfɛ a ye nin gɛlɛya ma n ka n bɛ image ci a ma. Interdit Marakala téléphone kan Marakala fɔn ka téléphoner. C'est interdit. Ne tun t'a kalama. Mais ca caméra de bɛ Marakala fɔn fana na. À la descente, les gendarmeries m'ont suivi jusqu'à la rond-point. U ye n lajɔ k'an ɲininka n ko non n ko bɔra ɲɔnɔn zone de la je viens jusqu'à Jabali. Ko olu ye a ye image caméra la n bɛ ka fɔn filmer ko mun de bɛ yen. N ko non n ko foyi tɛ yen. U ko i téléphone mais n ye téléphone d'u ma u y'a don a kɔnɔ dɔrɔn ka image effacer k'a di a ka tila k'a fɔ n ye ko désormais ko il est interdit Marakala fɔn ka filmer. A ko bon nin message ma véhiculé n'a véhiculé don ne t'a kɛ o. Bon Mali kɔnɔ nin yɔrɔ in de b'an cɛ toujours. Wallahi Togola n'a ma identification kɛ hali n'a ye ninnu faga ka ban kungo kɔnɔ u bɛna dugu kɔnɔ. Ça je vous dis hein. C'est clair. Il faut voir depuis vendredi susuli bɛ ka da u kan. Allô? Ayiwa ale ka nɛgɛjuru tigɛra an ka foli ani tanu ni b'u ye. An ka sarasiw kɔni u bɛ goni kɔnɔ u bɛ k'u cɛsiri u bɛ k'u seko kɛ. Ayiwa nka u kelen tɛ dɛ u kelen tɛ fo maliyɛnw k'o de faamu fo maliyɛn population k'o de faamu jamanaden bɛɛ k'o de faamu dugu kelen kelen bɛɛ k'o faamu. Allô? Bisimila. Aba. Tiɲɛ yɛrɛ la i ka kumakan bɛ ka diya n yɛrɛ an bɛ k'a lamɛn ne yɛrɛ ye ɲɔnɔnka de ne bɔ suwa la Mali sarasiw bɛ baara la yɛrɛ yɛrɛ dɛ Yerebalu kun t'a fɔ an yɛrɛ ka dugu kɔnɔna la a tɛ wɛrɛ k'a fɔ n t'a dɔn n'i bɛ suwa la tɔgɔ mɛn Sogolo kosɛbɛ n b'a dɔn kosɛbɛ ayiwa Yerebalu t'a fɔ dugu kɔnɔna yɛrɛ la ka ko mɔgɔw minɛ ni mɔgɔ minnu ko fɔ mais sisan kɔni arabugu libéré kɔfɛ waati bɛɛ u bɛ to ka taa arafuli kɛ dugu kɔnɔna la lundi o lundi u bɛ taa lundi o lundi u bɛ taa sɔnni u ka kan bɛ yen u y'u ka kan ci an cilen kɔfɛ u wulila ka taa mais sisan u ni dugulamɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn faamu parce que u bɛ ka don dugulamɔgɔw kunkolo la sarasiw ye kafiriw ye sarasiw tɛ silamɛ ye mais fala alimanba yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko Yerebalu ninnu yɛrɛ de tɛ silamɛ ye olu de ye kafiriw ye ka jira k'a fɔ Mali sarasiw ye silamɛw ye depuis kɛra o ni sarasiw ni dugulamɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn faamu yɛrɛ lakana yɛrɛ nana yɛrɛ sisan bɛɛ bɛ ka ɲɔw tigɛ ani malo sécurité nana alhamdulillah yɛrɛ sisan kɔni an bɛ Ala tanu tubarikala o lakana bɛ ka sabati mais aw ka dugu la sisan aw fana bɛ ka mun kɛ pour que o lakana mun nana o bɛ se ka kɛ ko ye ko basigilen ye a ka kɛ na kɛ tile fila ko ye aw bɛ ka mun disposer kuranɛ sɛgɛn fɛn baara ne mɔgɔw y'a ye sarasiw ye ci bila dugu kɔnɔ k'olu wele k'a f'u ye kungo la parce que fɔlɔ u tun b'a fɔ sarasiw ɲɛna sarasiw t'a fɔ n'u ye Yerebalu minɛ u b'a fɔ ko karisa de y'a fɔ n'u kɛra problème mana bɔ a la n'u tigi bila la kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli sɔnni sɛgɛsɛgɛli ka ban Yerebalu n'u tigi minɛ ka t'u tigi faga u ye mɔgɔ camanba de faga o la mais sisan sarasiw y'a kɛ sisan n'a fɔra k'i b'a la a tɛ fɔ ko mɔgɔ min y'a fɔ o y'i minɛ de ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn fɔlɔ n'i sɔrɔla a la i to sarasiw bolo n'i ma sɔrɔ a yɛrɛ de bɛ bila o la tigi tɛ dɔn mun y'a fɔ dugudenw kɔni yɛrɛ bɛ k'olu kɛ tubarikala ko k'u cɛsiri
Inshallah. Sabula mɔgɔ ka lakana fɔlɔ bi i yɛrɛ bakun de bolo. Maa wɛrɛ ka n'i lakana o k'a sɔrɔ i yɛrɛ y'i lakana. Donc an ka dugu la bɛɛ ka disposition de ta kama. An ka dugu bɛɛ de kan ka disposition ta nin ko kama bi. An ka foli ani tanu ni bi ye i ni ce i ka wele la 20 21 0011 un monde sans terrorisme radio clé du ale soba sanfɛ don. Allo. Allo. Bismillah. Salam alaikum. Alaikum salam. I bɛ hakɛ to i bɛ radio datugu. Somo bɛ di. An b'a la tanu. Wala. Ahaba bismillah. Wala ala ka barika di. An b'i rabiyama. Ala k'i sutura ni ala ka sutura. Ami rabiyama ami. Wala ne cɛkɔrɔba mɛ min f'i ye. Mali kɔnɔ ko ka ca dɛ. A ka ca kojugu. An bɛ dugawu kɛ sɔrɔsini ala ka n'u malo bɛɛ fara lakara kan. Ami rabiyama ami. Ala k'u sutura ni ala ka sutura ye. Ami. Malidenw de bɛ sɔrɔsi la jamana wɛrɛ denw tɛ koyi. An yɛrɛ de don. Mais ne an yɛrɛ dama an kɛra an yɛrɛ ma jugu k'an muru an yɛrɛ kɔnɔ k'an yɛrɛ fa don. Ne yɛrɛ bɛ bɔ Njibabugu arrondissement de Workou Sarki de Ɲafu. An ka dugu bɛɛ bɔ a bɛɛ jaraw ni bɔrɛ ni katilow ye. Don min na an ka amiri yɛrɛ amiri patɔ ka amiri kɔla amiri jara kɔla jara a ye ne wele ko jarifu dɔ na ye. Ngu kana foyi wɛrɛ kɛ mais duguden cɛ fara muso kan. Maa si kana fara olu kan. Amiri e sigilen filɛ dugu yɛrɛ dugu cɔkɔla bɛ a bɛ Workou mara la. Ka taa o don na ka na se bi ma ne de taara Tenere sigilen bɛ Kati Sanafara. Ma se ka taa an ka dugu la. Karamɔgɔ ni degun tɛ fila ye. U tɔɔrɔ la. An ka arrondissement de Workou et Sare Fere. Kuriyange Nguma. An kɔni sara yɛrɛ bagabaga. Ala tɛ k'i sago mais n kɔni bɛ min f'i ye. Armée Mali k'i cɛsiri ka taa an bɛ salicɛnini ani saliba cɛ. Yanni jɔ minɛ kalo ka jɔ nin waati in kɔnɔna na gɛlɛya b'u kan. Nin waati nin jago armée bɛ se ka nin waati in na san tɔɔrɔ de bɛ yen. An bɛ dugawu kɛ Asimu Koyita a n'a ka jama Ala ka n'u malo diɲɛ fara la k'a kan. An bɛ rabiyama. O tuma u k'u cɛsiri dɛ gɛlɛya nin kɔni yanni jɔ minɛ kalo ka jɔ. O bɛ kɛ dɛ. Jɔ minɛ ni jɔ minɛ kalo nin ka jɔ kɔni. U bi cɛsiri ka taa an bɛ sali furancɛ kalo ani saliba cɛ. Ni jɔ minɛ kalo jɔra. Ayiwa ale ka nɛgɛjuru tigɛra ayiwa u b'u seko la ayiwa an fana ka an seko kɛ bɛɛ k'i seko kɛ bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ ko in na bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la Burama misaliya la n taara Jema an taara émission grand public kɛ Jema an tilalen émission na musokɔrɔba dɔ wulila ka na n ma a ko ale bɛ ka na émission in na k'u ka fɔ musokuntigi de y'ale wele. Donc ale yɛrɛ bɛ k'a fɔ ye k'ale ka mun bɛ nin ko la ale bɛ se ka taa mun fɔ nin na ale ka foto la ko nka ale kɔni bɛna présidente yɛrɛ bonya kama mais a ko cogo la n y'a faamu a ko an bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la a ko ni ne ye n den kelen lafaamuya o kana don ko in na a ko o tɛ n ka dɔ kɛ wa a ko ni n ye n cɛ lafaamu a ko i m'o kumaw de fɔ an ye sa wa a ko ale y'a faamu fɛn in na bi bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la ja. Donc mɔgɔ kana jɔ i nin yɔrɔ la bɛɛ de ka rôle don c'est-à-dire n'a fɔra an ka fara ɲɔgɔn kɔrɔ tɛ ko a ye bɔ an ka taa fara ɲɔgɔn kan stade kɔnɔ wala an ka taa boulevard fɛ o ko tɛ o bɛɛ k'i kan ka mun kɛ bɛɛ k'o kɛ bani ni bɛɛ y'a faamu k'a fɔ ko nin fɛn in de ye faso jugu ye nin fɛn in de ye an jugu ye sabula maa si tɛ se ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka na silamɛya ko kuma fɔ maliyɛn ye n y'o fɔ o maaw ye n bɛ segin ka Tɔnbɔkutu ni Djéné to anw bolo e bɛ mun na mun silamɛya fɔ anw ye. La seule ville au monde qui a pu enfermer plus de 25 000 universités, c'est Tombouctou Bilal Soudan. Au monde. Vraiment 25 000 universités, il y a un forêt ici, il y a joli, attends, n'y a pas ma à cette université de Libya, à Koko Bamouane Duro. Tombouctou, blou, ni Maï Tombouctou. Kuru mu meka kala mu meka da a blon kono a be université niveau de donc na foro ko 25 000 université Tombouctou blon kelen be ko nyada ma université a bena ka spécialisation o bo Maroc o bo Algérie ni few na mo bla kala ngayde donc joni mina dina fo o duwe bon encore mo be toy
nya fo nga emission temenu na moye ngo ni anga terrorisme me ka munge ko be dine ko dila ni dine ko do muna alibi attentat be ka ke Afghanistan oh America on yuka menan chekata ka jamana tubulo jonu na Afghanistan fangala islamiste tewa ou be ka mu appliquer charia tewa mais il y a 2 semaines où ta ka misiri do kono Afghanistan donc dine ko do wa dine ko c'est terre à terre c'est comme une info quand moi mon fana ba ka aka tanyini ko ke avec ala to ta fait c'est la même chose tu ne ko jukele le ki ni silame ebe se ka wal muso mena ka kantika silame ebe se ka demseni dem fitini na ba ko automobile kono ka essence boa ka tasuma blula silame ebe se ka kawa o silame wa et puis be ka mo re mu fa silame do wa silame te wa ali todo donc yoro itaka ka dina ko kama itara wala dugula ali mo ka dala dubni nous ma se ka tanu tasuma blala silame au fwa dina de au fwa dans le monde donc mon ba foko ina ko dina ko ka ko ba kala ma de wa do dina ko te de terroriste do reka o ni ko financement ta be aranson de mine France bo o tenga folo awo France de aranson wali di terroriste mani to jamana be awo ni ko ma kele mine non kabakodo ou comme là mo mena na envers nous ou libérer oui 20 millions d'euros français au de sara mais les 20 millions d'euros à ma bon français qu'est-ce qu'on a fait Paul Biya Cameroun au 15 millions ça au 5 to yin na ko o bo on ga jamana fitin wora kuna ba te bulu la kuna on ga jamana de obligé ka war bo kadi e ka se famule de bagla na ka du te bore fala ni ngana di adi telu suma ko nyudi awo bon donc ou boke nous ye dugu mumine ou bi jakwa taxi bi mo kan ou bi ta mo ka baga mumine ka tanaye o te bingali wa salama bingali ga en la mo ka baga so ka be ka tanaye ay mo gila o ebe no foko sala o mu salama e na mo ga o salama ko pa nyam foyi akara mo chama ba yere fe ambu yehu ahola be ba do ka fala ala kote o utai munye be wa do bo nyongele di do mais alibi ko be to mo kunguluma ni bi dine ko ni kirkila kiru ma be se ka maja ko ka do dine ko la dine ya adama de ini ala de chey c'est comme un contrat entre l'homme et Dieu ni ye ma wora fe ya ko no be skuru be ko re awo burama be ko re ala ye da do me aya sarale la abe fa do me ba sarale la abe here ke e do me ba sarale la abe toro se ma do me ba sarale la ala ka mumala eskuru abaka tanyini de la sinon adama de kilingile ala kulu ambela ini ala chedi kadine 2021 un monde sans terrorisme allô bismillah togola haba ami duwa ga ala ka shi jani kana di ami rabbi amma ala shi me ka ke ami rabbi amma ami ala kana anti to jafana ami rabbi amma ala ka mali tan korota ami ya rabbi ala kan kiti mali jen du toroma ami rabbi amma ya rabbi mali di yoro ala de bado ala aye mali kalfa e ala de ma ala mun kalfa ki o sabe do mi mu fi wallahi tallahi anga joro la beki joyi joro la nyame beki joyi joro la hanni iwolode obe ikorke obe hanni fa de bala a nyefo jamana o jamana tinya yere kanu de me e ba do e de bala i do ni bala ibla ka ta mo wera faga e nye posoni na abi munu de o turu yere bina te yere mawo ko sabe donc abi mu fo mo yi wallahi tori tenga nunu yinye di nunu mo kunta nunu na iya kankela an yere faso de jugu do de no le ni aha ko yo de o ara yo ne ne no te e ba do ga fo ko ni nunu fle u mana nyuma kama o me ne e aye wo le de bala e de sere ko bali o do ne ala
pour que a kɔnɔna na ni an ka sɔrɔdasiw nana sisan u b'u yɛrɛ kɛ i b'a fasodenw ye donc o kɔnɔna na u b'u dogo o fasodenya minɛn kɔnɔna na u t'u ɲɛfɔ mais jagoya non n'i ko i bɛ kuma yɛrɛ kɔ walayi Mali bɛɛ tɛ dɛ maliden dɔw yɛrɛ de bɛ yen olu yɛrɛ de tɛ Mali fɛ mɛnɛ o caman de bɛ an ka kɛ an faso fɛ o de ɲɔgɔn tɛ o caman de bɛ an yɛrɛ filɛ an bɛ yan an bɛ ka ɲɔgɔn buruja an bɛ ka ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ ko faso ko an ka sɔrɔdasiw filɛ sɛgɛn na fan fɛ u bɛ ka sa don o don an ka sɔrɔdasiw de bɛ sa walidenw de don munna e b'i woloden ta k'a bila a kɔnɔna na parce que mun b'a kɔnɔ e yɛrɛ b'o dɔn mais ni an ye mɔgɔ sɔrɔ mun yɛrɛ ko k'u faso kun ma bɔ ne hakili o ka taa ni dɛmɛ de ye o Wulibali mais e bi n ko kɔni kuma yɛrɛ t'o la non mais ne y'a kɛ fasoden juguya ye Faransi yɛrɛ b'an kan yan walayi ne kɔni ye ne ɲininka hali ni na kuran na ne bɛ sɛbɛn d'a la hali ni y'a ninnu ko sugu ninnu bɛɛ kan ka la a bɛ Faransi de nɔ ye parce que olu de bɛ kan ka ninnu bɛɛ financer parce que o bɛɛ la pour que an ye bɔgɔ mun don o la dɛ u b'o bɔyɔrɔ de ɲini na sɔrɔdasi ninnu bɛ ka fɛn ninnu u bɛ ka k'u yɛrɛ ɲini de koyi walayi mɔgɔ kuntan ninnu u bɛ ka k'u yɛrɛ ɲini bi kɔni b'u yɛrɛ ɲini na u tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la u mana maa ma sɔrɔ u b'o faga u bɛ yɛrɛ ɲini la bi de o bɛɛ la pour que a bɛ se ka digi an kunna cogo min na walayi n'an y'an jija an b'u ban pewu hali kelen an t'a ye fɛn Mali kɔnɔna na an k'an cɛsiri inshallah mais an kɔni k'an cɛsiri dɔrɔn an ka ladiliko ɲuman n'an ye fɛnw ye mun man ɲi an k'a fɔ an ka ɲɛmaaw ye olu fana k'a lase o de ɲɔgɔn tɛ ɲɛmaaw fana u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ni fɛn fɔr'u ye dɔrɔn olu fana ka wuli ka taa sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn mais k'i sigi fɛn bɛ f'i ye e b'i sigi ko tiɲɛni ka kɛ waati min e tila ka n'i jɔ ko wa ko e nan'i jɔ nafa jumɛn de b'o la k'u jɔ u jɔyɔrɔ la dɔrɔn vraiment an bɛ dugawu kɛ an ka sɔrɔdasi Ala k'u lakana ami rabi ama donc i ka foli dɔn foli diyara n ye i ni ce i ka wele la ayiwa a ka walawala a ka faamu sabula ka kuma ten t'a dilan dɛ ko in bɛ yɔrɔ min i n'a fɔ Berté y'a fɔ a ka intervention na cogo min c'est trop compliqué donc c'est très facile hein population ka sin k'i cɛ ka bɔ a ka responsabilité bɛɛ kɔrɔ k'a kɛ ko faamaw awɔ ni faamaw bɛ yɔrɔ min ye bere bɛ ta o awɔ o faama tɛ yen ko i bɛ na ko an tɛ se ka da f'i ye o abada o tɛ yen o tɛ na an b'aw f'i ye n'an bɛ sa o don an bɛ sa o don wa an ɲɔgɔnnaw caman sara wa o dugujɛ caman fana bɛ sa diɲɛ y'o de ye nka ni fiɲɛ bɛ anw de la il faut que an k'a reconnu ne bolo bi ne yɛrɛ Togola bolo bi n ye terrain kana minnu kɛ population de tɛ k'a ka baara kɛ bi vraiment kuma in a ma nɔgɔn dɛ c'est à dire que an bɛɛ la sarasiw bɛ na olu bɛ k'u ta kɛ mais tant que anw m'an ta kɛ mugu ci ya sarasiw ka mugu bɛ ban an bɛ tila ka segin a fɛn kelen ma population de kan k'a ka jɔ a jɔyɔrɔ la e ka village e wala e ka dugu o lakana ko e mago t'o la aw t'o discuter aw tɛ foyi bila an sen kan rien ko faamaw kana han o bɛ ɲɛnabɔ cogo di auditeur bɔra ka kuma mun fɔ sisan n'i y'a ye Masina sera ka fiɲɛ fili dɔɔni ko in daminɛna Masina sinon ko u ye ko in daminɛ ni Masina de ye o ko conflit intercommunautaire d'abord u y'a daminɛ ko entre les Bozo et les Peul après u tilala ko conflit intercommunautaire entre les Bambara de Kemasina et les Peul u bɔr'o la sisan u taara kɛ sisan ko dɔgɔnɔw ye ko entre les Peul et les dɔgɔnɔw ko in évoluera kana ten de mais vraiment Masina ta fɔra waati min quoi que 3 jours 4 jours n ye déplacement kɛ ka taa an taara ka taa émission sigi mais o kɔnɔna na n selen n y'a sɔrɔ yanni ne ka se i b'a fɔ komi u yɛrɛ y'a mɛn RFI la don min na a dugusɛjɛ u ka société civile mɔgɔw olu de sinna ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ten c'est à dire que ethnie bɛɛ donc fulaw ka représentant bamananw ka représentant u nana k'an ka sigi a kuma k'olu bɛ ka fɛn dɔ mɛn RFI da k'u m'a faamu c'est-à-dire que Masinakaw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka quand RFI est en train de crier partout ko conflit intercommunautaire o kɛ Masinakaw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka Masina kelen jumɛn ko don donc société civile fara ɲɔgɔn kan ko an ko mun na nin an ka sigi ka kuma caman t'a dɔn ko nin fɛn min k'u b'a la ko conflit intercommunautaire ko mun bɛ yen mais au rayon n'o fɛnw kama tout le monde s'est engagé ni insécurité mun bɛ ka n'an fɛ an ka jɛ k'a kɛlɛ vraiment o kɔnɔna na le représentant mun ye fulaw ka communauté ɲɛmɔgɔ ye Masina u yɛrɛ denw mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ fuladen minnu n'u b'a la
Il va y lycée de quai Canada, société civile, à dos, c'était 21 personnes. Ma moi n'est que les, ou des lycées. Quand il y a un erreur de nez, ou bien Fabangela, ou bien Babangela. Mais deux moundo a un de ces roues-là. Ou lui devait qu'à trouver ma djougoungo. On a un bébé faranyonga qu'à faire, mon zéri, en a cette capsule. Ah, vraiment. C'est pourquoi, machina connaît, il va me confier la donc, du coup, où la femme, où lui déclare qu'à devant ta. Donc, ça la simata comme ta mouti pour que vous gagnez, voilà. On n'a pas mais c'est la population elle-même. 20-22-00-11, un monde sans terrorisme, Radio Clédou. Angama Labata, Sabla Wati Bourdali, Alebe Kassekaba. Allô? Allô, salam alaikum. Alaikum salam, bismillah. Il faut qu'on s'en Foli Djarani. Il a me pas fait la téléphone. Alhamdulillah. Comme une telia, herbe une cassée. Pourquoi c'est pas? Bon, ne bi deli ka fi ka antenne ni sanfɛ ko extrémisme violent ko karamɔgɔw jɔyɔrɔba b'a la kojugu bon nin problème nin filɛ i bɔra ka hali kuma mun fɔ an population yɛrɛ jɔyɔrɔba b'a la voilà barisaw dun jamanaw c'est-à-dire dugu o dugu kɔnɔna na a population bɛɛ bi ɲɔgɔn dɔn bon na anw ma wuli ka jɔ kɛ an ka niveau la bon na anw y'a bɛɛ to faamaw ma est-ce que a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ bon donc il faut que c'est-à-dire état fana ka impliqué mi deli ka fi ka antenne na ko hali ni extrémisme violent n'u y'a essayer ka karamɔgɔw fara ɲɔgɔn kan il faut que état yɛrɛ ka moyen bila en place barisabu i b'a yɛrɛ dugu caman bɛ yen mun na nin ko yɛrɛ développélen don barisabu dun baara ti mɔgɔ caman bolo yen nɔ bon o b'a permettre maa lankolonw bɛ se ka na fɛn dɔw proposer u ye o la ka sɔrɔ ka diinɛ ko fana don u kunkolo la bon ni bangebaa jɔ a ka yɔrɔ la donc ka se k'i se b'i den na ka se ka ladilikan di o ma ne fɛ ni ninnu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko bɛ se ka ɲɛnabɔ kosɛbɛ kosɛbɛ voilà n bɛ se ka fɔ o de y'o ye i ye yɔrɔ min fɔ sisan karamɔgɔw ka moyen ko la n tora kuma la n ko ten ni i taara an ka togoda ninnu na sisan an ka karamɔgɔ caman bɛ yen n'i ko k'u ka wajibi dɔ kɛ u tɛ sɔn u bɛ siran parce qu'ils se disent qu'ils sont pas sécurisés oui mais il y a anw ka jamana mɔgɔw ye au conseil islamique sigi tout à fait bon n ka tila au conseil islamique karamɔgɔ caman de ni wajibikɛlaw de kɛmɛ k'a fa o fana ye tiɲɛ ni kuma bɛ kuma la ni i n'a fɔ sisan sofara karamɔgɔ dɔ tɛ se k'o fɔ sofara n'i bɛ karamɔgɔ dɔ bɔ bamakɔ yan ka taa o bɛ taa fɔ ça c'est vrai mais pour que a ka taa kɛ il faut des moyens il faut des moyens vraiment l'état malien c'est à dire que dɔrɔmɛ kelen tɛ état malien ni au conseil islamique cɛ o fana baara gɛlɛya c'est à dire que état malien ka dɔrɔmɛ kelen tɛ don au conseil islamique la ah là je vois donc ni y'u ye ka fɛn di au conseil islamique ma ni conseil islamique ko sisan an bɛna meeting ba kɛ dɛ an bɛna kuranɛ kalan kɛ dɛ an bɛna nin kɛ tan u bɛ wari dɔ bila ka taa ko an bolomafara mais un cadre de travail c'est-à-dire k'a bɔ k'u bila en activité aw ka baara dɔ de bɛ yan aw jɔyɔrɔ dɔ de bɛ yan faso mago b'aw la nin yɔrɔ de la idéologie lankolon dɔw de donna aw de kan ka nettoyer ka bɔ yen i t'o ye o c'est de ça qu'il s'agit donc ko in a fɛn ka ca c'est vraiment c'est compliqué complexe mais an ka responsabilité individuelle o de ye ɲɔgɔn tɛ ayiwa waati sera ne Bakari n bɛ bɔ kuma la ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na kibaruya kura minnu b'a kɛ vraiment an na jɛ k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye ayiwa nka yan'o cɛ vraiment yɔrɔnin dɔ bɛ yen a to n ka n da don o la ka bɔ bɛɛ y'a ye dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na an ka pompisiw taara gɛrɛvu la n'o ye sɛli mɔgɔw ye sɛli mɔgɔw taara gɛrɛvu la mais sɛli man ka taa gɛrɛvu la état de kan ka c'est à dire que c'est comme n'a fɔ état kan ka kɛlɛ mun kɛ sɛli pompisiw de wulila k'u b'o kɛ état ka marché bɛɛ di mɛ sɛli ma à des coûts de milliards Mali service bɛɛ e bɛ se ka i ka marché di entreprise multinationale ma o ka na e ka jamana kɔnɔ o bɛ ka e ka jamana denw exploiter toi tu dis rien ah vraiment m'o faamu dɛ donc état de kan ka ɲɛnabɔ don nataw la n bɛ n da se ko in ma k'a walawala kosɛbɛ ɲɛ tɛ marché minnu état bɛ k'a di Shell ma n'u u tɛ se ka sécurité sociale ni fɛnw di baarakɛlaw ma l'état doit arrêter obligatoirement ala ka tile yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛɛ dɔn o dɛ